de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nazarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma Mali kunnafoni jabarani lajɛbagaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw minnu b'aw sigi ni ka anw ka kunnafoni ka ale makɔnɔ sanga an'a ka wagati Mali kɔnɔna la ka taa se Mali kɔkanna ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi septembre kalo tile fɔlɔ ye san 2022 kunnafoni ale waati selen ni a y'o bisimila kunnafoni daminɛla bi an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ kalanko koɲɛw ma ale kɔni bɔra ni ka ɲɛfɔli kɛ maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen k'a jira k'a fɔ ko san 2022 kana se san 2023 kalantaw ma k'a kɔni bɛna kɛ tako 2 ye a tako fɔlɔ o bɛna kɛ septembre kalo tile 16 san 2022 maa minnu bɛ yen nɔ sa ni olu kɔni wele no o de ye administration ye n'an ko kalanso papier ɲɛnabɔbaw olu kɔni bɛna taga kalanso olu kɔnɔna la ani académie bɛna dayɛlɛ fo ka taa se kapu ma fɛn min ye ekɔlidenw yɛrɛ kɔni sa olu kɔni bɛ walanta ni ka o daminɛ octobre kalo tile 3 san 2022 école yana ka taa fo baara dɔw de ka kɛ bin bɛ école sow kɔnɔ fo k'olu bɔ classiw datugura fo k'olu dayɛlɛ k'olu furan k'u jɛ a yɔrɔ dɔw yɛrɛ la n'a ma kɛ école minnu na classiw réhabilitera classiw baara kɛr'u la salon a tableau yɛrɛ fo ka a kɛ finman ye pour que ni lakɛrɛ jɛman ye sɛbɛnni k'a kan a nɔ ka ye nin bɛɛ ye baaraw de minnu kan ka kɛ yani école ta cɛ donc minnu bɛna daminɛ 16 septembre n'o ye école encadrement yɛrɛ administration mɔgɔw yɛrɛ olu de bɛna don k'o baaraw daminɛ yani octobre kalo tile 3 n'o bɛna kɛ école dayɛlɛli yɛrɛ parce que n'an ko administration k'a dayɛlɛ o ye dayɛlɛli ye o ye tiɲɛ mais don min na denmisɛnninw yɛrɛ bɛ na ka na kalan daminɛ o de bɛna kɛ o date de ye octobre kalo tile 3 n y'a mɛn dɔw ko denmisɛnninw bɛ foro baara la ni dɛsɛ tɛ denmisɛnnin kɔni ni école taara kɔni denmisɛnnin place bɛ école classe de kɔnɔ. Conseil de sécurité ni o ye ONU ye ale kɔni ye a ka ɲangili ni ka o la kurakuraya an ka jamana o kan n'o dɔ de ka an ka jamana marabagaw ka olu bali ne ka taga dugujantagaw la ani u ka musaka n'o ye nafolo bɛ jamana o jamana na u ye o nafolo kɔni ni ka u ye bolo da olu ka ni bɛɛ lajɛlen kun ye fɛn min ye o de ye k'a fɔ ko an ka jamana kɔni kan ka bolonɔ bila sɛbɛn mais ni ka o kɛ bɛn ale sira o fɛsa ni o ye accord pour la paix et la réconciliation min ni ale kɔni bɛ sena fo ka taa se utukalo tile 31 ma san 2023 k'an ka jamana kɔni tɛ ka o labato.
walasa Mali ale ni Algérie ka boloni ɲɔgɔn ma ale tɔ bɛ se ka sinsin cogo min na monsieur Haram Tan Lamara ni ale ye Algériens ka ministre n'ale ɲɛsinen bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲabɔ o ɲɛnabɔli ma sa anw ka ministre bɛ yen nɔ ni ale fana ye anw ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲabɔ olu ɲɛnabɔli ni o ye Abdoulaye Diop ye ale ka yamaruya kɔnɔna la fɛn min ye Algériens ka ministre kɔni nana anw ka jamana kɔnɔ bi septembre kalo tile fɔlɔ san 2022 a ka nali kɔni sababu ye fɛn min sa o de ye bolodi ɲɔgɔnma min bɛ Algérie n'anw ka jamana cɛ ale tɔ bɛ se ka sinsin cogoya min na ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. Ministre min fana bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ sifinnakaw fo ka taa se falikoro ɲɛnajɛ koɲɔgɔnma n'o o ye monsieur Musa Aga Atayera ale kɔni wulila tarata don utu kalo tile 30 san 2022 ni ka taga i ɲɛda madame Tarawele ka madame Tarawele min yɛrɛ ni ale jiginna ka a to wagati min na sa a bɛ CNJ o formation militaire kɔnɔna la banfokaw olu fɛ yen nɔ min ni ale yɛrɛ kɔni ye fɛn min ye fonction publique n'o ye an ka forobaca ye sa ni a ye o ɲɔgɔndan baaraw ni ka o sɔrɔ ni wagati in na a kɔni bɛ a ka so a dɔnna wagati min na sa ko a jigin kuma sera u y'a bila ni ka taga so a taara jiginni ni ka o kɛ yen nɔ ministre wulila ka taga i ɲɛda kan ni ka foli kɛ a ye ani a nɔfɛmɔgɔ ka tila k'a yira k'a fɔ ko u ka dɛmɛ bɛ u yɔrɔ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko maa 8 de bɛ yen nɔ minnu n'olu kɔni fari man d'a la n'olu bilala ka na an ka faba kɔnɔna la nɔ walasa u bɛ se ka kɛnɛya ɲuman ni ka o sɔrɔ. N'o y'a sɔrɔ ko juillet kalo kɔni kɛra kalo ye min ni gɛlɛyaba kɛra ale kɔnɔ kosɛbɛ an ka jamana o kɔnɔna la o n'a ta bɛɛ lajɛlen fɛn min ye douane maaw ye sa ni o y'a directeur général ye ale kɔni bɔra ni ka sefe wari miliyari 47 k'o bila an ka jamana ale ka wagandɛ o kɔnɔna la. Kabini tɛnɛn tɛmɛnen na sa fɛn min ye Katini Bamakɔ sira min n'ale bɛ tɛmɛ Samɛ fɛ sa n'o bɛ anw ka sigida sabanan o la faba kɔnɔna la yan nɔ a sira kɔni o kun tigɛlen don k'a sababuya kɛ fɛn min ye camion 2 ye sa olu kɔni donna ɲɔgɔn na sibiri sufɛ ka dugu jɛ kari sɔgɔmadafɛla o la a kɛra Kati sanafara yɔrɔ o la ni wagati in na ala ni an ka polisilakaw olu ka cɛsiri o sababu la sa u kɔni sera ka ni camion in ni ka olu bɔ sira la ni wagati in na an bɛ se ka fɔ ko sira kɔni ale labila la. An bɛ taga Yorosokaw fɛ yen nɔ alikuranɛ kalanba maa 30 bɔɲɔngo olu kɔni bɔra Yoroso n'a lamini bɛɛ lajɛlen na ni ka se ka taga fɛn min ye alikuranɛ kalan ka o kɛ tile 3 o kɔnɔna la min n'a daminɛna utu kalo tile 29 a baara yɛrɛ labɛnbaw ka falasa ni baara in yɛrɛ kɔni laɲini ye fɛn min ye o de ka se ka alikuranɛ ni ka o kalanni ka ale don bala wa alikuranɛ kalanbaw yɛrɛ sa olu sen ka se ka ye fɛn min ye bɛn ani kelenya o kuma la. Karogɛlɛn diinɛ tigilama dɔw kɔni bɛ ka kɛ sababu ye tile damadama in kɔnɔna la ni ka se ka Kiyaki dugu ani Jalakɔrɔ dugu ni dugu kofɔla in bɛ Kiban sigida o la Kiban ale bɛ banaba o lamini na dugulamaw ka fɔ la ko karogɛlɛn diinɛ tigilamaw kɔni kelen don ni ka dugulamaw bali u ka sigɛrɛti min o la ani ka tila tuguni k'a yirula ka fɔ ko misiri n'o ye misiri seli waati ye ko kana tɛmɛ maa si kan u ye musolakaw fana wajibiya olu ka se ka u ɲɛdaw ni ka olu datugu ani ka tila tuguni ka lɔgɔtigɛ ni ka o tigɛ musolakaw la o maa kelenw ka fɔla tuguni sa ko karogɛlɛn diinɛ tigilamaw kɔni ye san 2022 ka taa se 23 lakɔlitaw ma k'u kɔni ye o fana bali. Ni duanzan sira kɔni tun tigɛlen don karogɛlɛn diinɛ tigilamaw fɛ kabini mɛkalo ale tɛmɛnen na u kɔni tun kelen don ni ka kɛ sababu ye sa ka ni dugulama ninnu ka baara kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ni ka o jɔ dugulama minnu yɛrɛ tun bɛ taga ɲɔgɔn ka dɔgɔjɔw olu la o bɛɛ lajɛlen kɔni t'u jɔrɔ ni yɔrɔ kofɔlen na a kɛra sababu yɛrɛ sa ni ka tila tuguni ka furako gɛlɛya ka o don Gawokaw olu ka dugu o kɔnɔna la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw kulo garisɛgɛ kɛra nin kunnafoni de bi ni k'a da u kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kunna aw ni ce aw ka kulomajɔ la ni ala man ka jɔnya jɔna mi ɲɔgɔn sɔrɔ na don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan yan'an ka kunnafoni datugu tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni jukɔrɔma dondoba ye tunga lafiya min ni a nana tungarankew olu lafiyali o kama yan fo aw sigiyɔrɔw la ka se ka aw jɛɲɛsow k'a jɔ k'a d'aw ma ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ masaw ma ka wari o yurugu yurugu tunga lafiya maaw de bɛ se ka o k'aw ye nimisi wasa ale kɔnɔna la k'aw ladɔnniya ka
fɔ ko ni wagati na tunga lafiya ma ka tontini kɔni ale da tontini mi ni e maa min be no sa ko terrain de b'i bula be waati caman bɔ i t'a dɔn i ka so i bɛna jɔ cogo min na i ka terrain ka sababuya kɛ i tɛ Mali o kɔnɔna la wa maa jɔnjɔn yɛrɛ fana t'i bolo ka i ka so jɔ terrain ale sanfɛ n'o y'a sɔrɔ papier min b'a la titre foncier de don walima permis d'occuper de don tunga lafiya ma b'i ka so jɔ daraya ani damu kɔnɔna la ni ka a d'i ma i sen don u ka tɔn na tɔn min yɛrɛ sa ni wagati na an bɛ se ka fɔ duplex ale tɔn kɔni o maa olu dafara ni wagati na man bɛ fɛ i ka so jɔ ka kɛ 3 chambre salon ye o maaw de ka tɔn o ma dafa fɔlɔ ale o yɛrɛ la o tɔ fana man ca e man bɛ fɛ ka i sen don tunga lafiya ma ka numéro bɛna sɛbɛn an ka kunnafoni ale dugumala la i b'u wele walasa u ka se k'i ka so jɔ damu ani lafiya la n'i y'a dɔn fana k'a fɔ k'i ka wari dafalen bɛɛ b'i bolo i b'a ta ka tunga lafiya ma u b'i ka so jɔ k'a ban ni k'a d'i ma walima i bɛ fɛ k'a jɔ étape par étape u b'o fana ni ka o kɛ k'a ladɔnniya fana tugun k'a fɔ ko tunga lafiya ma ka baara bɛɛ lajɛlen ale bɛ kɛ jeliya de kɔnɔ k'a sababuya kɛ nin baara in bara n'aw b'a daminɛ seere de bɛ k'aw la min ye notaire ye aw bɛ contrat kɛ aw ni notaire ni ɲɔgɔn cɛ ani olu yɛrɛ min n'ale contrat bɛ mara notaire yɛrɛ ale fɛ yen nɔ fo ka taa fɔ ko contrat banna aw ni ɲɔgɔn cɛ wagati min na o b'a yira k'a fɔ tunga lafiya ma aw bɛ se ka baara k'olu fɛ latigɛ kɔnɔna la hakilisigi ale fana kɔnɔna la k'a dɔn k'a fɔ aw ka baara ale bɛ garanti wa sécuriser o fana don tuguni tunga lafiya a nana tungarange ma olu lafiyali de kama o tuma a ye boli biribiri aw ka taa tɔgɔ sɛbɛn tunga lafiya ma olu ka tɔn na n'an ko ma ko pari aw k'an bɛn don n'a nataw la